Non, ça fait kabini kakala ni mara damne ne ma buni yo kala ni mara fi hakili kele ko iko misi hakili buni ya koko kenaba ma fe ngunni kikila ikili jorja fe kala mi de ko akramo ge buni adi tetuma sura ngam fe sera gafo awa ni se bisina afangame hakili do ma fe bismillah alhamdulillah rabbil alamin abada deni ema ko bismillah alhamdulillah rabbil alamin faila alhamdulillah bila rono tabla yore ko ya ba yore de pour ga yo bla nyafe c'est kaka bismillah alhamdulillah yuta ka bla rabbil alamin namde alhamdulillah aboy c'est kaka bismillah alhamdulillah rabbil alamin c'est wa oya bande ke wuli kido ikulo mene c'est que mani sembi oro c'est que ben ani bi oro ni da ida da bisina do mbaji la ka foko bisina yimi ni ga hadara kala kura hanena ni ora buye ko kala kura hanena iya nya mode kala ka fiki ni korobo fayila tafe ikiri jode sie kama ani sembi oro ido kela bi o ba ki di do nya modi hada fala ka boy toche kabisura nga fendi ma de bisuro kabisura nga dima mina ka mo ya fe isi Assalamu alaikum oh kibiti keita ake kantira seti de keita ala kramo keita kantira anike ifade edi fabo anjemo kantira anike era flefla no akira fefi ni a cham nyona no na bidi na bidi ya no hakili kai be na abi sa sa ngi sabide ka aba dodo mon entoni mara hakili ka gore wallahi ayoro na sisa adam na sabila sisa fokulu hazula akojigi kana bishinda ta ka bishinda iba ka aramani mene aramani bane asaki salamu fanata aduma ka dodo mon na manyide no i hakili ko igori nya dima iga do so ni goro tere ni ete atike fuyi malo fe petit hala na abi kala dala no na la ki so ay kala fe ni ma kalanke je me ga ta chugo mi ma no gore manyide na fara ma se ga kalanke ke ne tabe fam parce que ne ra kun dona giribu yala me baragala le kun tem fabulu fana mbora o en labo ga ta do barala bibi na ni seri surante anti fuyi don ne ra ga pisa chukoro wa chama mi ay ga so ide iye mo tamay misiri kono ke ni bra fo ko be bisuna ay kala wala ka harama ni fo wala alhamdulillah ko fo wallahi tuzo ko fala tisi uta tanya do ayora na sani ni mandoni kala amanyi wala kala jibe ni ga tobu kan so kan mai pulose dorate an kam la frate fo kramo ya gli to ala re ama ka fe wallahi buni mo man ne de fe kramo wa mina sira nyini sa o mena go do woro la no ala ya gli ala ko so be merci gike ala bla mi jarina ala isa ya ilo ya ka fe Wuli ata kuma ya ka ake fuyi ha fu falaki adam ne kema ane bi oro na modi kema ne bi oro ke na bismillah ita bismillah do ke no idanga de ka psa yefi bismillah selema bismillah itoto non tafe c'est que man essaie bioro bismillah itoto bismillah Guinée wala wasala
basi t'i la i ka kɛnɛ siyɔrɔ ya ayiwa basi tɛ k'a t'i la alhamdulillah alike tabarikala Guinée depuis bi dugu jɛra i ka kalanden a kulekan dɔrɔn de bɛ ka bɔ a ye kalan bila ka bisimila fɔ selima a dɛsɛlen don la o tɛ taa kadenya ye tiɲɛ yɛrɛ est ce que o mɔ bɛ Mali kɔnɔ k'a fɔ ko min tɛ bisimila dɔn n'i tɛ ɲɛ mɔden ye Guinée ale nalen ni sisan i kiri si dɛ n'i y'i sigi n b'i ju kari i kiri sigi dɛ dans Kadé ko Sonnoir Maliboro san kan ka sɔrɔ ale caman dɔn dɛ na fa fɔlɔ ne m'i ka rɔsɔni k'i min k'a fɔ ma ko ɲamɔgɔden watɔ rɔsɔni n b'i ka rɔsɔni k'i min tɛ fɛn wala n k'i feere k'i wari don ba la k'i jeni k'i ɲimi sare ne ko an wa fɛ kiri kasi dɛ Guinée e kɔni e n'i ka petini ta koyi diɲɛ don o don bugɔli non o fana cɛ man ɲi dɛ sinon Guinée n b'a fɛ ka kuma dɔ de f'i ye isi fɔlɔ n jeli kɛlɛ bɛ tiɲɛ na cɛnni ne b'a dɔn a tɛ ɲuman kɛ nka waliden de don dɛ awɔ waliden de ne ye sisɛden de ye ayi o tɛ ne m'o f'i ye ne b'e k'a kalan ne ye sisɛden de ye wa Guinée e b'a la k'i ka baara kɛ o mais n'a fɔra filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na diɲɛ don o don nin bɛ kulominɛ min kɛ e bolo a bɛ siɲɛ 100 bɔ wa i bɛ tilen k'a bugɔ busan na cɛ Guinée o fana cɛ man ɲi sa a dir'e ma k'e k'a kalan de o an k'a kɛ a kana fɛn faamu diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mais bugɔli qualité dɔ bɛ yen ni e den bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo n'o y'o ko la o bɛ diya e ye wa n tɛ ka kuma i fɛ ni kɛlɛko la wa n bɛ ka kuma fɔ o tɛ ka kɛ n tɛ ka kuma fana ko walasa i kiri kasi dɛ wa i ye waji ka misi kun wuli wa Guinée taa ji ka misi kunna i b'a tulo la i ye muso ka yɔrɔ jɔsi ka ji ka fiɲɛ na n'i m'a kɛ walahi n'i m'a kɛ n'a ma i kaburu sen sun na e tɛ na bon n ye kelen fɔ i fana ye sa dɛ i ka kuma min fɔ i kana fɔ piti ɲɛna ayi non kalan min na ka di n ka kalanden ma n t'o fɛ n'i y'o kɛ n'o digir'i la i bɛ yafa n ma n'o de kɛlɛ tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ e ye karamɔgɔ ye ne ye jeli ye mais a ka kan n'i ye sira jugu kan n k'a f'i ye e yɛrɛ kɔni fana b'a dɔn ni dɔ ye nin kɛ e den na bilahi a b'i tɔɔrɔ non mɔgɔ min b'a nin kɛ ne den la ka n den minɛ k'a gosi tɛ fufalaki ye walayi sare n bɛ tasuma di i ku kɔrɔ wa n fana bɛna kuma dɔ f'i ye i bɛ ka nin min kɛ sisan sa waliden na nin ye bagaya ye wa a bɛ sara i den na barisa ne y'a bɛɛ ye o a fa nana ye e kuma na sugu bɛɛ fa ye n jɔlen ne da de tun bɛ ka waga i la cɛ Guinée o man ɲi sa buna hadamaden kan ka sabali e y'a kɛ cogo min n'a kun kɛra e la ta i tɛ bi sɔrɔ tiɲɛ wa nkalon i ye n terikɛ ye nka ko dɔw bɛ yen fo n k'o f'i ye dɛ Haidara sirifikɛ bani non Haidara b'a tunu ni Haidara tununa Mali kɔnɔ yan an ye mɔgɔ kelen min ɲini an ye de bila place la cogo di ta non Adisa min i kun na Adisa ɲɔgɔn tɛ pewu Kurahana min i kun na jeli sare a ɲɔgɔn tɛ pewu i ye bɔ f'i ka bɔn kɔnɔ ka n'i jɔ k'a fɔ ko ne ye kafiriya de la ka mɔgɔw kala k'a fɔ ko ye kafiriya de ye ayi ne ma fɔ Guinée bɛ se kuma yɛlɛma la ne m'a fɔ k'i bɛ kafiriya kan na kɔrɔbɔn bara n t'o fɛ ayi sa sabali sa an ka ɲɔgɔn lamɛn ne n'e tɛ kɛlɛ sa Guinée barikaden ne n'e tɛ kɛlɛ dugawuden ne n'e tɛ kɛlɛ dugawu tɛ n na barika tɛ n na an tɛ barika ko la yan an tɛ barika ko la yan pour que e y'a fɔ k'a fɔ ko ne ye kafiri de ye e ni Ala cɛ ne y'o f'i ma i yɛrɛ de ye yahudiya de ye i ni kira cɛ wali kungo k'i da ayisa ne ko k'i da bila wali kungo i bɛ ka kalan min kɛ n'o b'i dusukun na e ni Ala cɛ ne y'o f'i ye cɛ ju bɔ yen sa n t'i lamɛn sa neni bɔ a ni ɲɔgɔn neni ma ɲɔgɔn tɛ i ju bɔ yen Guinée ne mana kɛlɛ la i nana kɛlɛ yɛrɛ de kan i nana kɛlɛ yɛrɛ de kan kɛlɛ y'i kɔnɔ i ye kɛlɛ ɲini de la fewu kɛlɛ kɛlɛ ɲini e ye kɛlɛ ɲini ayisa Guinée yafa ma ne tɛ kɛlɛ k'i fɛ nka ne bɛ ka kuma i fɛ de bɛ hakili sɔrɔ cogo min ka bɔ bagaya la fa fɔlɔ hakili o y'a jira k'a fɔ ko hakili tɛ n na jeli bɛ kɛlɛ k'a jatigi fɛ mun na jeli tɛ kɛlɛ k'a jatigi fɛ sa n tɛgɛ filɛ a banna barikaden a banna dugawuden a banna nagamaden a banna ɔhɔ wa i b'a dɔn i ka to yen ayiwa baasi tɛ mais Ala ni kira kama fara cɛnni in na tile 2 in na yɛrɛ
ni ne n'a fa ye ɲɔgɔn ye a bɛ bolo mun ka i bolo a m'a ɲɛ fa ye sare ala cɛ n bila dɛ n'an f'i den yan kuliya ayi fa ne la sare ne la ne ko k'e bɛ mun kɔ di non n tɛ foyi kɔ n tɛ foyi kɔ yafa ma n tɛ foyi kɔ kɛ yafa ma ala kama e b'a sugu jumɛn lamɔ kɔ ala ni kira kama den sugu jumɛn ye kulukulu glacé kiraba yafa ma mɔgɔ bɛ kulonkɛ k'i fɛ i bɛ wuli k'i b'o kɛ ni pɛrɛn-pɛrɛn ye mɔgɔ ni yɛlɛ mana don i kan i b'o kɛ mɔgɔ bolo ko wɛrɛ n'a y'i ja i ka kalanden a da i k'a kan tigɛ ne de ye escroc ye ɔ n'a y'i ja busan filɛ bilahi a minɛ i k'a i ye mɔgɔw tɔɔrɔ wa i bɛ di i bɛ fa de diɲɛ de la sabali burajan tamba sabali tamba sunba kesara magnifique tuma bɛɛ jinɛ de y'a la hali sini y'a fɔ ɲamodi kankadi i n'a f'i de kudi